Bon, ko an balima dɔ ka ɲininkali ko a kɔni fatulu kɛra olu fɛ, fatulu kɛra don min o tɛ dumuni tobi, mais o dugusɛjɛ u bɛ dumuni tobi k'a di mɔgɔw ma ko a ka kɛ sarakati ye banbagatɔ ye. Min filɛ nin ye biriya de lesiri t'a la diina la. Faturu don filanan ka kɛ mɔgɔw bolo k'a kɛrɛkɛrɛ a laada b'aw bolo ni faturu kɛra don filanan dumuni ka tobi k'a di mɔgɔ ma ko sarakati, ou bien ni faturu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 3 sarakati bɔ, ou bien ni faturu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 7 sarakati bɔ, ou bien a bɛ dɔw bolo ko tile 40 sarakati bɔ, a bɛ dɔw bolo san yɛlɛma an ka sarakati bɔ an ka suw ye. Nin bɛɛ bidiya, nin bɛɛ bidiya diina kɔnɔ, nin bɛɛ bɛ don hadisa kɔnɔ. Man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu. Ciden ko an ka diina min filɛ nin ye ni mɔgɔ min ye ko kura don a la min t'a kɔnɔ i ka baara bɛ segin ma. O fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu. Na cogo dɔ la ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ, baara min ni ale min yamariya la i ka baara bɛ segin ma, sara t'a la. A bɛ don hadisa kɔnɔ iyyakum wa muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar. A bɛ don hadisa in fana kɔnɔ mbaw ma y'a yɛrɛ kɔrɔsi ko ewa ciden ko a ko kow bɛ juguma ye ko kuraw de. Awa ko kura bɛ biriya bɛ fili bɛ tasuma de kɔnɔ. Donc ni min filiw bolo nin ye biriya ye lesiri t'a la diina la u ka dabila. A ma sabati ciden bolo, a ma sabati sɛbɛw bolo, a ma sabati taabinaw bolo, a ma sabati a taabinaw bolo ko ni banni kɛra a dugusɛjɛ k'u bɛ dumuni tobi ka sarakati o ma sabati bolo. Donc nin ye biriya ye lesiri t'a la diina la. Sunna ye min ye an ɲɔ o de bila. Hari sani ka dɔ deresula ni cɛkɔrɔba tun b'o de baro la. Dɔɔnikɛbaaw ko ni mɔgɔ ye biriya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a ye sunna dɔ de to ye. Biriya bɛ diina kɔnɔ ni mɔgɔw y'a kɛ, sunna dɔ de kan ka kɛ u m'o de kɛ u ye biriya in kɛ. Sunna ye jumɛn ye ni fatuli kɛra? Isnaw li ali Jafara ta'ama fa innahum qad atahum amrun yasquluhum an sunni ta'am. Ni banni kɛra sunna ye min ye ciden ko tuma min Jafara fatura mutata ka kɛlɛ la seedu sura, ciden sigira misiri kɔnɔ k'u ka banni fɔ k'u ka fatuli fɔ. Awa ko jama ma a ko Jafara ka denbaya a ye dumuni tobi sigiɲɔgɔnw a ka taa d'u ma u k'a dun parce que ko dɔ nan'u ma min b'u sugula u yɛrɛ tɛ se ka dumuni tobi u yɛrɛ ye. Wala sunna ye min ye banni la, ni banni kɛra yɔrɔ min dɛ sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma u k'a dun. N'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka mɔgɔ banni y'u sugula aw sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma. E ye to min tobi i ka so kɔnɔ minan ta ka taa d'u ma. Nin ye basi min tobi a ka so kɔnɔ a ka minan dɔ ta ka taa d'u ma. Nin ye malo min tobi a ka so kɔnɔ a ka minan dɔ ta ka taa ka d'u ma u k'a dun. Aw de bɛ dumuni tobi ka di olu ma banni kɛra yɔrɔ min u k'a dun. Bunbaji ɲininkara nin na a ko nin dumuni min dira suw ka mɔgɔw ma n'o de cayar'u ma u y'a dun a tɔ tora n'u y'o ta ka di mɔgɔ min ma k'o dun basi t'o la. Nin de ye sunna ye. Mais anw ye nin sunna to ye ka mun kɛ sigiɲɔgɔnw de ni denbaya ni kabilaw de bɛ taa yɛlɛma. Kabila balima surun sigiɲɔgɔnw olu de bɛ taa yɛlɛma e ka so kɔnɔ banni kɛra min ka so kɔnɔ k'i ka malo tobi k'a dun, k'i ka ɲɔ tobi k'a dun, k'i ka misiw dɔ faga, ko i ka baw dɔ faga k'u dun. Parce que an ye sunna dɔ to ye an ka dumuni tobi ka taa dun ma, an y'o sunna de to ye an taara nin bidiya kɛ. An de bɛ se yɛlɛma k'ale ka so kɔnɔ k'o dun. An ye sunna to ye ka haramu kɛ. Jarir ibn Abdullahi Bajali an filɛ ka min kɛ sangasigi la ka taa su ka so kɔnɔ ka dumuni tobi u ka dumuni tobi y'a k'a dun haram a haramuyalen don
Jarir ibn Abdullah ko kunna نؤد الاستماع إلى أهل الميت وصنعة الطعام من النياحة Jarir ibn Abdullah ko ulu sebab be ciden ka sebab be ko atumbo be bolo ni banni kera yoromi kata fara nyogon kai o ka dumuni tobaw ya ka don ciden ni mugo sara mu e wakasi sugumi ka kulo ka kasi ciden mun nyomi haramu ya de awa ko sebab be fana bolo kata sigiye so ka mo ka dumunu tabaka do ye haramu ye lu bolo chogodel ci den ka sebab be donc haramu de do am ben ninke ni so ka mo ka dumunu tobe aka do haramu do tebbe donc tigi fule ka sarakati bo sugu min fo ni nye bidia lesri tala donc ika su ko ni na banna ni be sarakati boy ima don kerekereya ima kalo kerekereya tilebe we wonon fulama kerekereya don dola doro e yere nim fantando benna ya ngania fantando makobe fendo la kataka dama kangania abaraji kasika suma basi tola ube ka foraji do se abaraji kasika suma basi tola ube ka misiri do jo sarakati njari abaraji kasika suma basi tola o dagaraye me kana kereke no wati ni donye me o yere juman kanyu oye duwawu tuma me ciden ko ni hada maden fatura ko ka bara be tigra jiyan kono fo saba aya fo akono awwaladu salihu yadulaw ube denyuma nabe do kiye ciden be qur'ana kalando ciden be sarakati bodo ciden be bara nyuma wore wudo me aye min fo aye duawude fo duawude be sunna fakati me fembe ka fatuli kofe wala sarakati bo baseta la nama kerekere donni fewnye ne meni sarakati bo sungulu ye bidiyawye ha bon ni min fo ko do ba fo ko lu be yoromi banni kera yoroma no kajja ube ambulu ko fara nyogon ka kananu ye yala yoro manja ambulu ko nalira de mogo min nana ni ambulu ko nyawo tese kana ni dumuni nya kele bon afulana ambulu ko min fulen ni nye sanu ani wori jede tumbe an ka wori nunun no la madina amma dele ka do ko banni yoro la doye wori dota ubi akasanu dota kana katana banni yoro la katadi mo min bana katadu ka mo o sabatrewa amma sabatiye balin ko tumami musa abu bunube meiru fatura kasanke masurala sebo tumbeo madina beo cide madde menyini sebo feo aye kasanke do barimala ubi aye cibila kata madina kasanke kanyina kata mo dele kasanke ka do barima makeo fini kenende sorolala nu yado kunya fanna senya fambe bo nu yado senya fa kunya fambe bo unana fo cidenye akwa ye fini mbiri akunya fanna a senya fa waka bim meleke ola ka jiga ka kaburu kono musa bu mun meru donna ka kaburu kono ni chode la eska wiye seba udeli donc am fule kala da min fo ala ko do wori ni abe boy fambe ko karasaka banni do wori lesire tala dina de lesa bi masru bidiaro lesire tala dina la do wori lesire tala dina la kele afulana min farala ka sisa delili banni yoro kera delili yoro de sisa shebe mo min folo tumba kere ni mo min sara fantando akademba e fantaw be delili ke ka dume me sisa kera lada de hari shetigu be delili ke kam mo deli ka di mo ma tebbe islamia sariyala ni yen ninfo karamo jugu munum be nu ulu kan ni yoro bala a ulu ba ko he jafara ka hadisa be jafara ka hadisa dumuni de fora la wori de fora wala sanu tunte marina wori je tunte marina cirento sanu no wori je do aye dumuni de fo ama wori fuye de jafara ka hadisa ma wori fiye donc wori ko munum fule ni nye awa ulute sariya kitabu do dilala ahkamul janaiz doni ke baka chaman de kakuma bala ibnu mbaji kakuma bala ibnu seminu kakuma bala sheikh albani kakuma bala abdullah zibrini kakuma bala fawjani nun kakuma bala uyu nyinin kan ni banni kera wori munum be nyini mo fe ube dwa wori munum be na be choguri ko sariyate silami adini asar lesa bi masruri sariyate ukabo ciden na ka sebo ni salafu katabulote me ibnu mbaji no bahira
na ya soro banni kere na ko ha fantawnde da ambu deme da ko na fantawnde do min banna fantande do aka demba ya foyde tubolo kana delile ke banni yorona kana ke jama nyana abila ke ni jama charila yere sheye hakke minye ado ika jifa kono ke ikena uma uka sokono nya do karasa fatura chogoteye ayen nimmina ka yere demenaye ika bokata me ewa do wori una chogo min fule ninye ube delili munu fule ninye banni yorola au ba ke ka kunko de lashe mogo min banna au ba ke ka kunko de lashe aka mogo na ka demba yoma parce que donc be nu atora ulu yere kan ni fantawndo ube charu ba fu nunun koni dumunite nunun bolo nu ba tobi mogo yede bebi tayoro nyine ubeta me nu ya ye woru nana woru bora doro ube shigi kawlu de duwe sisa woru nana do wori chamande bora de passé au sorola chamande bora ube shigi ye ku dude ube shigi de ko wori nunun de du teta tuguni wo doni ke ba ko nimbala ayu de me chide nye ewa sariya ye min haramu ya min ye ewa banni kayron banni kera min ewa banni baga ka mogo o ka dumuni tobe aw ye olu deme ola sisa mogo ye wori nati ko do wori ube delili ro mogo be wori bo ka duma ko min ye haramu ye de ka dumuni tobe jama ye de aw yu deme ola ayu deme haramu la wala ta'awanu ala al-ismi wal udwan akana nyogon deme junubun ya lada ayu deme ola ko shinshi ola et puis aye kunko la suma nu ma do dumuni da ka tobe yen nununye aw yire ma bo wori wo fana farla nyogon kan ta do tara yorumi uma foyde ke aw yire ma koma ke aka sula mo ye wori wo fana nati har ka dumuni tobi jama min nana dowuni few na mo fana ke ama kunko la suma wa wa anya ye o wori yire tilancho ko kabila yire la kelebe wulu no fe dobe se ka ta fo sisa munun tumbu ye munke wa kabila nyema ye ka banni wori mumina aye jolide awma wori ndi min dirama kolokolo tede jori dirawuma ne ko ni unana wa mugande dinne wa muga aya nyinin ka tola de no fana wori la he depese min kerawde yake wa depese min keraw ye wa ke juru yere makarine kanna yere wa kelebe wulu no fe baduma fimu fente silamiya sariya la naya ke foitala ni nyogon toro ni nyogon dagute awani sanga sigi min fule ni ni dumuni tobi min fure bani yorula ani wori munum bena foitala ni torate nyogon toro ani nyogon degu ewa shema ke unu nyana ewa wori munum bena ulute aboyere ewa do della ka kisa fonye bitigitigu fana niye fantaye jurute doyla de mais ni banni kera ifo yado do wori bena drobi wala karasa fude ka ba imma ko be fengo fe na biti kono nata parce que abado wori bena do yere yo fonne yere ko ale fa banane aka woro nasi wa atara bitigi fe ko akatoka ewa ademe woro nasi wala ka juru dola pour woro nasi abu lu soro chogomi nyama sorala fa be banabato lube docteur sola balo ko ni maloko atara fe fana ko karasa nima to ka jurudo ne la malo ni fe ko di demba yama ko fe na nyana bo akwa lete sola ako tumami banni kera domi doroko alede nana du kono ewa ko karasa nima ko be fe ngo fe na malo ni tulu na ta bitigila ko ako ne ka nete se ka bitigina mbeta yoro werede parce que bado do wori ube na sisa donc ni ikamara se soro nete si fede do yo ko do yo oke ale yerela awa do de la ka fone ko ale ba banne aye dépasser minke ko ba ka sanga sigi banne ko aka terenkele min tumba bolo ko atumba économique aso ajo anaka demba ka do akono de ko ayo de titre na papier ta ka di mo ma ya feren ka mo ka juru sara wallahi mo do yen ni fone iba fatura o degum be ka niso ngwa be ka o ka ke fana mo kana dufa fana bolo ka dépasser kula ka juruta fo ewa sanga sigi temenen ko fe ki ka du trade faire pour ka jurumantu ka jurusara herabe nunu nawa
tora dama de bulan balmon ewa tinyali wure min bala yere jiraw de fana de yere jiraw de do har bi cukoroba do yen wala bana baga to de gune ko tinyala ko ale ka fura worron nasi adesera mogo do de tumba di ale ma wakati be ale maloya ateskata o deli tuguni adeselendo harabe fura min isabi ye worna si min dama ata bolo kabila baba la fana de me worna si nunu fule ote sorode ala kan kisala ka shine kenya da atigima me ni fatura o tigibe bo min kalama ata sudo de abe misi duru jolen soroy misi duru misi sababu abu jolen soroy nu benu faga akasanga sigla ala ka shine kenya da natigima men balman no fatura sa ayata watanta yamfe wabina ni fule misi kelen fule nunu yamunye yere jira obe munyale ale fatulen ko be munyai abe yere jira ni ka waso nyogon ala kan kisala kan tanga nilla da juguni ni bidiya munun be jamana in kono ala ku bo jamana in kono sunna munun foranye ko sunna musabatu unola bon aye min faraka ni banni kera mogo min bolo duguba in fana la mogow be kabilaw munun be burusu la ulu fana be mobiliw fa u bena kuulu nana duwawu la u be so fa i bolo i b'a sɔrɔ e yɛrɛ n'i ka denbaya ka balo t'i bolo bon olu fana bena du fa e tɛ se k'u gɛn bon yala ninnu u se t'i e fana ye k'u balo fana e bɛ se ka i ka denbaya kelen balo du kɔnɔ k'olu to ye wa o tɛ se ka kɛ e bolo e tɛ se k'o kɛ e tɛ se n'i ka denbaya tɛ se ka dumuni k'u ɲɛ fana na ni o kɛra ko wɛrɛ de bɛ na mais min bɛ e kan fattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha sari min b'i bolo i b'o de tobi sari min b'i bolo i b'o de tobi i ka so kɔnɔ min y'a dun i nɔfɛ a b'a dun i nɔfɛ ala ye tɔ min nɔgɔya e bɛ tobi i ka so kɔnɔ mais e de ka n'i yɛrɛ diyagoya bila juru t'a la ko i b'u balo o ye e ka fanfɛla ye bon na minnu bɛna fana bɛ mun f'u ye a fana ye ɲɔgɔn degun ni ɲɔgɔn tɔɔrɔ de b'a la u k'a to ye dɔw yɛrɛ b'a fɔ ka fara kan ni banni kɛra u b'a fɔ wa banni kɛra mais balimaw ɲ'a ɲini a fɛ bɛɛ ka duwawu kɛ i nɔ la mɔgɔ si kana na bɛɛ ka duwawu kɛ i nɔ la mais o n'a ta bɛ u bɛ na wa kana i k'u la dumuni o dɔrɔn fana tɛ dɛ mun farala kan a kelen kelen n'a bɛ sage de b'a ka pase d'a ma n delila ka janaja ɲɔgɔnna fana kɛ dɔw ko a kɔrɔkɛ bannen mɔgɔ minnu nana duwawu kɛ duwawukɛlaw dama pase taara 40,000 de la minnu nana duwawu kɛ sagitɔ pase a ko doron taara 40,000 la fo i ka 2,000 de di a kelen kelen ma ko a pase mɔgɔ kelen minnu nana duwawu ko mɔgɔ kelen de ko ayi karisa ka duwawu ne tɛ wari mina mɔgɔ la n yɛrɛ de nana ni yɛrɛ ne de bɛ taa ni yɛrɛ ne tɛ duwawu wari mina mɔgɔ kelen sinon a dɔw yɛrɛ bi i deli yɛrɛ dɛ u bɛ ɲininka la yɛrɛ dɛ hɛrɛ bɛ ninnu na wa bɛ ɲɔgɔn degun ni ɲɔgɔn tɔɲɔ an bɛ min fɔ donc hadamaden ni i balima bɛ ɲɛnamaya la n y'a fɔ cogo min sinji tugu se bɛ i bɛna bɔ a la k'a to ɲɛnamaya la wagati min i bɛ se k'o kɛ mais fatuli in kɔfɛ an kana ɲɔgɔn degun an kana ɲɔgɔn tɔɔrɔ ni yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ min fantanya b'a la degun b'a la duwawu k'i nɔ la duwawu kɛ sun ye i nɔ la mais ni mɔgɔ min y'a dɔn ni ne ma taa karisa fɛ a b'a jate minɛ sinji tigɛ ye bon e fana fɛ ni karisa mana taajiya kɛ ne fɛ a bɛ jate sinji tigɛ ye olu n'a ɲɔgɔnna i bɛ se ka na mais i kana sigili furancɛ janya tigi kan ni nani ka duwawu kɛ a dɔn bɛɛ i bɛ se ka sagi i ka sagi ni a dɔn i tɛ se ka sagi i bɛ se ka si donc i bɛ si i bɛ sagi dɔnnikɛlaw y'o fana fɔ ni mɔgɔ min i balima suru dɔ de fatura e bɔra yɔrɔ jan dɔ de la e tɛ se ka sagi dɛ ni e tɔɔrɔ a bɛ dumuni min tobi e n'o ka don ɲɔgɔn fɛ baasi t'o la bon baji ko nin fana la e ta bɛ komi dunan fana dunni baasi tɛ ninnu n'a ɲɔgɔnna la parce que mɔgɔw dɔ fana bɛ yen balima suru dɔ fana bɛ yen ni banni dɔ kɛra ni e ma taa a bɛ jate ko ye sinji tigɛ
bi jate sinji tigelay ado yerebe min ka mugo banna bi jate karasa ne ka karasa banna haramana o bi jate sinji tigelay ni o be min na fana ibeta o yorola me ni tara o yorola isheko dama hake ikana sigili janyaka donc iwa darura hake min ni ba sigiye hajo hake ni ba sigiye ebe dumuni min dun ni na basi tika ni na min be ko mi dunan fana dumuni duni nunun ka famu don ke ba wuye nunun be wala ni chokola me e fana kata siga ka konna na dawdela ebe siga ka yire bado degumbaka ka sigili janka ka eteta foka dego ka toro ika fana ko dabila ni nana sinji tugu tala hajo hake min ni ya ke dro ni ka hajo hake imbanna ni sini de do ka sikata ni ebe sika saka donkele ka saka donkele nunu na nyona ku korosa ni nyogon che an ka doni fege ya nyogon ka doni wode kan bon ko ni mo mi ni nana ko ka fu sunnendo no be yere yira jira ko bon ni te yere jira e ba fo ni ciden ka risa de men ni mo mi nya fo ni yere jira de inna mal amalu binniyat inna mal likulli imri ma nawa eta be ke yere jira o e duskunde ni e yere de ya fo ni yere jira men ni e ya fo ciden ka hadisa bara nyogo nyale de o te do yere jira ko min dilo lembe jamana ko de la an ka jabute uluka min dilo lembe jamana ka marasunu ka foyin ko de la an ka jabute uluka parce que jabu fulede fo hada mado de aton ko doni ka baw kala meli u derso ka derso to bolo anu ka kitabul laje famu bade bala Cheikh Salih Fawzan nyinin kara fatawa ko fatawa e chugo ya fulade fatawa al-am fatawa dobe o ye gorobali de ube jamana dembe de kunka ube o dilelo be fama udela akom mufti de bo jabi al fatawa al khas fatawa dobe o kere ni hada madonde o kadina ko no bato kan doni ke ba kelen ni famu bilay be doni ke ba ka kuma do ibe so ko jabi fatawa ye nin chugo ya fulade fatawa goromali ma dobe ako atit daga mugoshi ko jabi ni mufti am komi saudiya fule chugomi Sheikh Abdulaziz Ala Sheikh o de saudiya kan muftiye fatawa min be jamana de kunka ube abe fama de kunka ube abe wa be fatawa gorobali de be de tado mugoshi te se ko jabi saudiya mufti am de ka barayoye me fatawa kire le munun be mugo ka dina ni hada madu nyere de ka kunka mugo kelen ka kalande un kalalila ni nyinin karamin ne be so ko jabi donc ni marché ko jamana ka marché ko nu ka fe on ka fatawa te soma bon koni muso mi ni cɛ ye jɛnɛya galon da a la yala bɛ se ka furusa ɲini wa an bɛ min ɲini a fɛ a ka muɲu a ka sabali a ka yafa a ka cɛ ma u ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ u ka kɔntinu u ka furu la ka suluhu don ni ɲɔgɔn cɛ ala k'u wa suluhu khairu o de ka ɲi ka tɛmɛ ko a b'a ka furu bɔ ni silamiya sariya ye de ni a ma jɛna n'a ye de u bɛ ɲɔgɔn so sariya ma ka ɲɔgɔn danga kɛ mais ni silamiya sariya tɛ an kɔni bɛ bilasirali min kɛ ni a yɛrɛ y'a dɔn galon de dara ale la a ma kɛ donc a ka sabali a ka muɲu a ka sabali a kɔrɔ a n'a ka cɛ ni cɛ ka yafa ɲin'a fɛ u ka yafa ɲɔgɔn ma u ka suru don ni ɲɔgɔn cɛ u ka continue u ka furu la o de ka ɲi ka tɛmɛ ko a b'a ka furu bɔ o kama
wa ye misi ninnu fila ta olu ka fila kɛ mɔgɔ kun ye wa misi min bɛ yen n'o ka bon o bɛna na tɛmɛ kosɛbɛ wa ale ye misi san misaliya wa bi duuru wa ale bɛ fila kɛ ma an ka misi san bɛ wa bi wɔɔrɔ parce que ne ye misi ninnu fila san n'a jigin n'i ye dɔ feere ni dɔ kɛ ka fɔlɔ la o ko fila kɛ ka misi san la ale y'a san ka kɛ misi yala ko ni kɛlɛ bon ka kuma surunya dɔrɔn ko dɔ ko ale ye misi fila de san dɔ ka bon ni dɔ ye a ye misi ninnu di fulakɛ ma ko kalifa fulakɛ ma a k'u gɛn ko misi min ye belebeleba ye ko o tununa fulakɛ bolo ko ale ko fulakɛ ma ko a y'a ka misi sa 50,000 de ko fulakɛ k'a sara 60,000 a fulakɛ ko cogo di ko ale ko fulakɛ k'a sara 60,000 bon an bɛ min fɔ fɔlɔ gɛnnikɛla yaddul amana i dara ala de k'i ka misuru d'a ma ko a k'u gɛn dɔɔnikɛbaw ko mɔgɔ o mɔgɔ n'i dara la de k'i ka minan ta k'a d'a ma ni min tunun'a bolo gɛnnikɛla ni min tunun'a bolo a sara ta ka de fo ko fila dɔ la kɛlɛ n'u ko ni misi min tunu a tunu cogo min filɛ nin ye gɛnnikɛla faratura i ka faratu bɛ nin tunu cogo la i faratura n'o sabatira kan a bɛ misi sara n'i ma yafa la u bɛ tunu cogo min filɛ nin ye gɛnnikɛla in ɲadara a yadara o de y'a to misi in tununa nin cogo la a b'a sara mais n'a y'a sɔrɔ gɛnnikɛla misi tununa a ka faratu t'a la a ka yada t'a la sara t'a kan dɛ faratu ye mun ye u ye yɔrɔ dɔ fɔ ayiwa gɛnnikɛla nin yɔrɔ a jɔn ka ca dɛ nin yɔrɔ jɔn ka ca ni kɔni ye misiw to ye nin yɔrɔ la dɔrɔn i t'u kɔrɔ i b'u sunya han o kankari dara gɛnnikɛla ye gɛnnikɛla taara misiw bila o yɔrɔ de la k'u bila ye ka taa n'a yɛrɛ ye misi sunyana nin na a faratura ba ma faratu a bɛ nin sara mais n'a y'a sɔrɔ a ma faratu a sara t'a kan yaada ye jumɛn ye ka tɔnfiqu kala la an karamɔgɔ b'o fɔ an ye a ko yaada ye jumɛn ye ayiwa a fɔra gɛnnikɛla ye nin yɔrɔ masina na i y'a dɔn tun b'a fɔ bin sugu dɔ bɛ yen n t'a a fɔ fɛn ɲɛnama sugu dɔ bɛ yen ni bin bɛ yɔrɔ min a bɛ kɛ bin kɔnɔ ni misi y'a dun dɔrɔn misi kɔnɔ bɛ funu a bɛ sa a fɛn sugu tun bɛ a bɛ bin de kɔnɔ ni misi y'a don bin fɛ dɔrɔn misi kɔnɔ bɛ funu de a bɛ sa o bɛ bin sugu dɔ la bon a ko n'o bin sugu bɛ yɔrɔ min n'i ko gɛnnikɛla la nin yɔrɔ masina nin fɛn ɲɛnama min ni misi y'a don bin nɔfɛ n'a b'a kɔnɔ funu k'a faga a ka ca ye kana taa misiw gɛn ye dɛ kana taa ni n ka misiw ye o yɔrɔ la dɛ fɛn sugu dɔ de b'o yɔrɔ la misi y'a dun dɔrɔn a bɛ sa gɛnnikɛla nin fɔra ye o bɛ k'a y'a ɲɛcogo n'a misiw taara o yɔrɔ de la misi y'o fɛn masina don a sara a b'a sara ou bien t'a sara a b'a sara a yadara voilà donc gɛnnikɛla k'i ka misi sara ni a faratura a b'a sara ou bien n'a yadara a b'a sara mais ni misi tununa gɛnnikɛla ka faratu t'a la a ka yada t'a a sara t'a ka janko i k'a fɔ ko a ka fɛn sara misi sɔngɔ tɛ min ye kelen bon a filanan a ka sabati yɛrɛ a sabatira gɛnnikɛla ka faratura ou bien a sabatira gɛnnikɛla ka yadara o de y'a to misi tununa sariya m'a fɔ a ka sara sisan wa donc misi in prix ye min ye valeur ye min ye a b'o de sara i mana misi ɲɔgɔnna d'i ma ni o ma kɛ misi in valeur bɛ min na a b'o de sara ka dɔ fara kan a ko sara o t'a kan a faamuna voilà nin de ni a ka diina a ka ɲininkali jaabi ye subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk bon ko an balima dɔ ka ɲininkali ko a kɔni fatulu kɛra olu fɛ fatulu kɛra dɔ min o tɛ dumuni tobi mais o dugusɛjɛ u bɛ dumuni tobi k'a di mɔgɔw ma ko a ka kɛ sadakati ye banbagatɔ ye min filɛ nin ye biriya de lesiri t'a la diina la faturu don filanan ka kɛ mɔgɔw bolo k'a kɛrɛkɛrɛ a laada b'aw bolo ni faturu kɛra don filanan
dumuni ka tobi ka di mɔgɔ ma ko sadakati ni fatulu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 3 sadakati bɔ ni fatulu kɛra bɛ dɔw bolo ko tile 7 sadakati bɔ a bɛ dɔw bolo ko tile 40 sadakati bɔ a bɛ dɔw bolo san yɛlɛma an ka sadakati bɔ an ka suw ye nin bɛɛ bidiya diina kɔnɔ nin bɛɛ bɛ don hadisa kɔnɔ man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu ciden ko an ka diina min filɛ nin ye ni mɔgɔ min ye ko kura don a la min t'a kɔnɔ i ka baara bɛ segin ma o fi riwayati man amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu na cogo dɔw la ciden ko ni mɔgɔ o mɔgɔ ye baara kɛ baara min ni ale min yamariya la i ka baara bɛ segin ma sara t'a la a bɛ don hadisa kɔnɔ iyyakum muhdathatul umur fa inna kulla muhdathatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar a bɛ don hadisa in fana kɔnɔ mbaw ma y'a yɛrɛ kɔrɔsi ko ewa ciden ko a ko kow bɛ juguma ye ko kuraw de awa ko kura bɛ bidiya bɛ fili bɛ tasuma de kɔnɔ donc ni min filiw bolo nin ye bidiya ye lesiri t'a la diina la u ka dabila a ma sabati ciden bolo a ma sabati sɛbaw bolo a ma sabati taabinaw bolo a ma sabati a taabinaw bolo ko ni banni kɛra a dugusɛjɛ k'u bɛ dumuni tobi ka sarakati o ma sabati bolo donc nin ye bidiya ye lesiri t'a la diina la sunna ye min ye an ɲɔ o de bila hari sani ka don dɛrɛsu la ni cɛkɔrɔba tun b'o de baro la dɔɔnikɛbaw ko ni mɔgɔ ye bidiya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ i b'a sɔrɔ a ye sunna dɔ de to ye bidiya bɛ diina kɔnɔ ni mɔgɔw y'a kɛ sunna dɔ de kan ka kɛ u m'o de kɛ u ye bidiya in kɛ sunna ye juma ye ni fatuli kɛra isnaw li ali jafara ta'ama fa innahum qad atahum amrun yasquluhum an sunni ta'am ni banni kɛra sunna ye min ye ciden ko tuma min jafara fatura mutata ka kɛlɛ la seedu sura ciden sigira misiri kɔnɔ k'u ka banni fɔ k'u ka fatuli fɔ awa ko jama ma a ko jafara ka denbaya a ye dumuni tobi sigiɲɔgɔnw a ka taa d'u ma u k'a dun parce que ko dɔ nan'u ma min b'u sugula u yɛrɛ tɛ se ka dumuni tobi u yɛrɛ ye wala sunna ye min ye banni la ni banni kɛra yɔrɔ min dɛ sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma u k'a dun n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka mɔgɔ banni y'u sugula aw sigiɲɔgɔnw de bɛ dumuni tobi ka taa d'u ma e ye to min tobi i ka so kɔnɔ minan ta ka taa d'u ma nin ye basi min tobi a ka so kɔnɔ a ka minan dɔ ta ka taa d'u ma nin ye malo min tobi a ka so kɔnɔ a ka minan dɔ ta ka taa ka d'u ma u k'a dun aw de bɛ dumuni tobi ka di olu ma banni kɛra yɔrɔ min u k'a dun bunbaji ɲininkara nin na a ko nin dumuni min dira suw ka mɔgɔw ma n'o de cayar'u ma u y'a dun a tɔ tora n'u y'o ta ka di mɔgɔ min ma k'o dun basi t'o la nin de ye sunna ye mais anw ye nin sunna to ye ka mun kɛ sigiɲɔgɔnw de ni denbaya ni kabilaw de bɛ taa yɛlɛma kabila balima surun sigiɲɔgɔnw olu de bɛ taa yɛlɛma e ka so kɔnɔ banni kɛrɛ min ka so kɔnɔ k'i ka malo tobi k'a dun k'i ka ɲɔ tobi k'a dun k'i ka misiw dɔ faga ko i ka baw dɔ faga k'u dun parce que an ye sunna dɔ to ye an ka dumuni tobi ka taa dun ma an y'o sunna de to ye an taara nin bidiya kɛ an de bɛ se yɛlɛma k'ale ka so kɔnɔ k'o dun an ye sunna to ye ka haramu kɛ Jarir ibn Abdullahi Bajali an filɛ ka min kɛ sangasigi la ka taa ewa su ka so kɔnɔ ka dumuni tobi u ka dumuni tobaya k'a dun haram a haramuyalen don Jarir ibn Abdullahi ko kunna na'uddu li istima'i ila ahli al-mayti wa sana'ati ta'ami min an-niyaha Jarir ibn Abdullahi ko a ko olu seba bɛɛ ciden ka seba bɛɛ ko a tun bɛ bɔlɔ ni banni kɛra yɔrɔ min ka taa fara ɲɔgɔn kan ye u ka dumuni tobaya k'a dun ciden ni mɔgɔ sara wa kasi sugu min ka kulo ka kasi cidenw ɲɔ min haramuya dɛ ayiwa ko sɛba bɛ fana bɔlɔ ka taa sigi ye so ka mɔgɔ ka dumuni tobaya k'a dun o ye haramu ye olu bɔlɔ cogo de la ciden ka sɛba bɛɛ
donc haramu de do awbe ninke ni suka mugo ka dumunu tobe aka do haramu do tebbe donc tigi fule ka sarakati bo sugu min fo ni nye bidia lesri tala donc ika su ko ni na banna ni be sarakati boye ima don kerekereya ima kalo kerekereya tilebe we wolon fulama kerekereya don do la doro e yere nim pantando benna ya ngania fantando makobe fendo la kataka dama kangania abaraje kasika suma basi tola ube ka foraji do se abaraje kasika suma basi tola ube ka misiri do jo sarakati njari abaraje kasika suma basi tola o dagaraye me kana kereke no wati ni donye me o yere duman kanyo oye duwawu tuma me ciden ko ni hada maden fatura ko ka bara be tigra jiyan kono fo saba aya fo kono awwaladu salihu yadulaw ube denyuma nabe do kiye ciden be qur'ana kalando ciden be sarakati bodo ciden be bara nyuma wore wudo me aye min fo aye duwude fo duwude be sunna fakati me fembe ka fatuli kofe wala sarakati bo baseta la nama kerekere donni fewnye ne meni sarakati bo sungulu ye bidiyawye ha